Kuma bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan waleɲuman fɔli bɛ ɲɛsin kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen ma fɔ yan faw sigiyɔrɔ la k'a fɔ ɲɛna k'aw bisimila aw ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan min bɛna walawalali caman kɛ aw ye Mali kunnafoniyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw la nka sani an ka don kunnafoni kɔnɔna na bi an ka maa welelen an bɛna o bisimila cakɛda tɔgɔ la ko New World TV Aminata Haidara ale bɛ kunnafoni ko ani suguko kunna cakɛda in tɔgɔ la Aminata Haidara i bisimila an ka plateau kɛnɛ kan sa ayiwa sɔɔni dɔrɔn an bɛna na segin i ma an bɛna jamukan ninnu don n'Ala sɔnna ayiwa an b'a daminɛ ni Mali jamana kɔnɔna kunkanko kunnafoni ye Mali furancɛyɔrɔ fanga wasabulon kɔnɔna na wasadenw ye u ka laadala sigi kɛ session ordinaire a bolodara ka bɛn tarata décembre kalo tile 16 ma a kɛra CICB kuma ɲɔgɔn soba kɔnɔna na kɛnɛ ɲɛmɔgɔya ani a bonya n'a karama o kun talen don ka kalifa wasabulon ɲɛma dankan naaninan na Amadu Kamara ani Ibrahim Kulibali olu tun bɛ yen nɔ Sherifila TV Jabarani so tɔgɔ la an ka jɛ ka sɔrɔlenw ɲɛmada. Conseil national de transition CNT ka sanga n'u ka baaraw bolodatogo ye u ka ladala lajɛrɛba senfɛ u ye yamaru di projet de loi ba caman ma min dɔ bɛ tali kɛ architecte olu ka baara matrafaliko ɲuman ka ɲɛsin a jidili ma Mali jamana kɔnɔ. Sɛbɛkisɛ min tara bi a bɛ architecte ko fɔ architecte ye mɔgɔ minnu bɛ an ka sigidaw ka so joli jateminɛ o ni ka plan ɲɛnama b'u la wasa an ka baloko ka se ka ɲɛ a sow kɔnɔ o sariya de tɛmɛna bi. I b'a dɔn k'a fɔ Mali bɛ jɛkulu de kɔnɔ n'o ye UMOA ye. UMOA ye jɛkulu ye min bɛ jamana damadɔ kofɔ n'o ye Afrique de l'Ouest jamanaw ye. Donc olu de jɛra k'a fɔ k'u b'u ka taabolo ka kelen ye o sariya architecte ka taabolo la. O sariya nin taara depuis année 2013. Donc jamana bɛɛ kan ka se ka i ka sariya dilan ka bɛn a ma. Bon bɛɛ tun y'a kɛ Mali a kun tɔ tora Mali ni jamana kelen de ye. Donc bi an ye Mali fana ordre des architectes ka sariya de labɛn ka bɛn o sariya ma. O b'a to Mali architectes bɛ se ka taa jamana wɛrɛ la ka t'u sigi yen ka taa baara kɛ yen fana. O b'a to jamana wɛrɛ architectes olu bɛ se ka na Mali la ka n'u sigi yan u kana baara kɛ yan. Ka fara o projet de loi in kan yamaru dira projet de loi ɲɛnɛmaba fɛnɛ ma min bɛ tali kɛ jɛrɛjɛkulu min bɛ Mali jamana kɔnɔ olu ka baaraw lasagotogo sariya hukumu kɔnɔ n'an b'u wele ko établissement public à caractère professionnel. An ye ɲɔgɔn sɔrɔ bi ni commission loi ka sariya sun kelen ye mun bɛ tali kɛ établissement public à caractère professionnel kan. A yɛrɛla k'a fɔ ko établissement public à caractère professionnel ye sariya ye Mali kɔnɔ mun talen don ba la kabi san 1996 nka o sariya bilalen ba la a yɛrɛ k'a fɔ k'a ni UEMOA sariya sun dɔ bɛ ɲɔgɔn majɛ n'a bɛ f'o ma ko directive numéro 7 de 2009 o ye directive min taara tubabukalo tile 26 juin kalo san 2009 na o majɛ bɛ tali kɛ k'a fɔ ko ni jɛkulu minnu bɛ nin sigilen sen kan ni jɛkulu min b'a fɛ k'u ka san musakako ɲɛnabɔ o mana bɛn musakako min kan o mana ɲɔgɔn sɔrɔ musakako min na ka bɛn a kan a ka kan ministre des finances mun sigilen bɛ jamana nafasɔrɔ siraw nafoloko ma ale fana ka hakilina ɲuman di a kan n b'a se ka hakilina ɲuman di a kan mun b'a to jɛkulu bɛ se k'u ka budget ta ba la. Ministre minnu tun bɛ CNT kɔnɔ ka na ni projet de loi ninnu kɔkɔrɔma don u nisɔndiyalen foli ni waleɲuman dɔ kɛ ka ɲɛsin CNT jɛrɛjɛkulu maaw ma ka sanga n'u ka nin waleya in ye. An ye sariya min ta sɔgɔmada in na vraiment a diyara n ye kosɛbɛ parce que sariya nin tun bɛ bolila fɛn dɔ de kan parce que an ka jamana la u b'a fɔ min ma baara cɛkɛda dɔw de bɛ yen u b'a fɔ établissement public à caractère professionnel. Ordre des avocats b'u la, ordre des médecins b'u la, ordre des architectes b'u la, conseil malien des chargeurs olu b'u la quoi. C'est-à-dire olu bɛ baara min kɛ ani nafolo min b'u bolo u bɛ baara kɛ ni nafolo min ye a bɛ fɔ ko yan'u ka baaraw daminɛ u b'a fɔ min ma ko budget quoi. N'u ye budget dilan ayiwa ministère min bɛ u sanfɛ
mais faut au charia là comme au ministre de l'Ouka budget ni ka approuver quoi ka soma aka soro ka exécuter bon si on veut moi là ni be moi là charia o charia be non o be bolé anka o charia dumé anga charia sans fait quoi an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko projet de loi minnu tali filɛ ni k'u don ba la a sen fɛ CNT jɛrɛjɛkulu maa bɛɛ lajɛlen jɛnɛ n'a ye k'i tɛgɛ kɔrɔta ni projet de loi ninnu ye baaraw bɛɛ lajɛlen tun bɛ CNT jɛrɛjɛkulu ɲɛmɔgɔ 4 nan ka yamaru kɔnɔna na. kunnafoni nasira wɛrɛ fɛ Mali alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansar ɲɛmɔgɔyaso ADN Mali a tun ye dɔɔni kanwuriyali kalanbulon dɔ sigi sen kan sɛnɛ ɲɛdɔn ani a faamu kan o kalanbulon in de kun cɛra ka bɛn tarata desanburu kalo tile 16 ma Bangoni Janginɛbugu Ansaru Jabala la an ba Madame Haidara Tanti Jara Tungara ale tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na ani fadi maaba caman wɛrɛw Alhamidu Badini a bɛna na a walawala Mamadu Ben Sherifu Sumano ani Abdoulaye Sogodo olu tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ. Tile fila kɔnɔna na maa minnu gɛrɛsɛgɛ donna ni formation in na u ka dɔnta kawuruya la kɛrɛnkɛrɛnya ma sɛnɛko ani nakɔ baara kun kan. Kalan kɔfɛ o y'u ka nisɔndiya n'u ka waleɲumandɔn fɔliw kɛ ni ka ɲɛsin kɛnɛ in sigibaw ma k'a jira k'a fɔ ko nin n'a ɲɔgɔnna hakilinaw a bɛ kɛ sababu ye ka sɛnɛko yakubaya jamana kɔnɔna na. Ni ka tomi sigiya kan k'a fɔ ko ni formation in a y'u dɛmɛ u ka faamuya jɔnjɔn sɔrɔ sɛnɛ ani nakɔ baara hukumu kɔnɔna na. Ka participant bɛ fo ka bɛɛ waleɲumandɔn formation kɛra hakilisigi kɔnɔ a kɛra basigi kɔnɔ a kɛra ɲɔgɔn lamɛn kɔnɔna na min fɔra a faamuna ni Ala jɛna n'a ye an bɛna taa baara kɛ n'a ye o kɔfɛ ka min ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ka fɛn lamɛn ka taa a kuru k'a bila so kɔnɔ o tɛ laɲini ye laɲini i kun ma min dɔn k'o ɲɛf'i ye ka taa baara kɛ n'a ye pour que halisa Ala bɛ se k'i bɔ nɔgɔ la cogo min o de ye formation in laɲini ye donc ko ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka taa application k'i fɛ o kɔfɛ an bɛ foli di nabaga bɛɛ lajɛlen ma. An b'a la fo ka barika da an bɛ yan bi sɛnɛ formation de la an ka bureau national n'o ye Mali Ansar bureau ba ye ale de ye labɛn dɔw kɛ ka sɔmi ka fɔ diɲɛ bɛ laban min na sɛnɛ in don ani adamadenw ka si yɛrɛ kɔrɔ sɛnɛ de bɛ laban o ye formateur dɔw ɲini k'a di an ma a daminɛna Bamakɔ yan n'Ala sɔnna o bɛna don an ka région bɛɛ kɔnɔ Mali yɔrɔ bɛɛ la mɔgɔw ka se ka sɛnɛ ninnu faamu alors sɛnɛ an tun b'a kɛ cogoba kelen ka na nɔgɔw tun dɔrɔn ka sɛnɛ kɛ ka taa k'i kɔ di ayiwa u bɛna ni système caman min bɛ baara kɔnɔ nɔgɔya an bolo ka taa se nɔgɔ don cogoya ma ka taa se nɔgɔ yɛrɛ dilanli ma ka taa se dugukolo dilanli ma o n'a ɲɔgɔnnaw caman bon an ye tile fila kara vraiment an kɔni faamu caman sɔrɔ fo ka taa se a tɛmɛtɔw yɛrɛ sɛ maraw kɛcogo a y'o dɔɔni fɔ an ɲɛna jɛgɛ maraw a yɛrɛ ye dɔw ka o vraiment an kɔnna nisɔndiyara an fari funna an ye faamuya caman sɔrɔ. Jamana ministre somun bɛɛ la n'a ka ca bɛ ɲɛsin sɛnɛ ma o cɛ bɔ ni kɛnɛ kan a y'i wele ɲɛsin ni hakilina ɲuman in tabaw ma k'a ɲini u fɛ o ka ni ɲɔgɔnna dɔnta kawuriyali kɛnɛw caya sɛnɛko binakun kan. O siratigɛ kelen kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ ko nin n'a ɲɔgɔnna kɛnɛ a bɛ kɛ sababu ye ka sɛnɛko don ba la dun ka fa o mun ye jamana ɲɛmɔgɔw ka kuntilenna dɔ ye o bɛ se sabati cogo min. Ala fo ka Ala barika da ni se wasara ni formation in ta formateur ye Serito ye a n'a dɛmɛbaa jɛkulu formation in bɛ sɛnɛ yɛrɛ de kan an ka sɛnɛ bɛ lahalaya min na bi an bɛɛ b'a kalama sɛnɛ hali n'a ma tiɲɛ a ka surun tiɲɛni na ka sababuya kɛ an ka bamayɛlɛma siw fo ka taa se an ka nɔgɔkow ma ani an ka bagajiko dama a kɛra sababu dɔ ye sɛnɛkɛla caman bɛ yen fo o fari bɛ ka faga sɛnɛ yɛrɛ baara kɛcogoya la o la an y'a ye tile fila in kɔnɔna na formateur sera k'a yɛrɛ di an ma ka se k'an lakɔkɔ fɛn na vraiment fɛn min n'an sera ka taa kɛ a b'an dɛmɛ kosɛbɛ o la an nisɔndiyara kosɛbɛ ka sababuya kɛ an ka baara ye min ye n'o ye sɛnɛko ye an ye faamuba dɔw sɔrɔ a la an yɛrɛ ka laɲini bɛɛ la n'an taara o la baara fɛn yɛrɛ ye min ye n'Ala sɔnna a bɛ sɔn ka ɲɛ an bolo o la an nisɔn ka di bi kosɛbɛ ka Ala de fo ka Ala barika da ka Modibo Jalo n'a ka bureau fo n'o ye Ansar bureau national ɲɛmɔgɔ ye ale min kɛra sababu ye ka nin baara in bila sen kan commission yɛrɛ min sigimɛ sɛnɛ kama n'a ɲɛmɔgɔ Yaya Konate ka fara Serito la k'an b'u fo ani commission membre bɛɛ lajɛlen o kɔfɛ Bamakɔ coordination yɛrɛ Mayiga n'a ka mɔgɔ an b'u fo vraiment u bɔra ka bɔ comité la sous section na ani section na ka se ka na kɛnɛ denbaya et puis faamu bɛɛ la an y'a ye k'a fɔ formation in a ɲɛna kosɛbɛ an bɛ foli kɛ an ba ye n'o ye Hayidara Tanjira Tunkara ye
ale yɛrɛ yira kɛnɛ k'a ka formation in kɛ. Vraiment bara minnu tɛmɛna an kɔni min b'an bolo ye foli de ani barika dali ka ɲɛsin an karamɔgɔ ma n'a ka denbaya. An b'an karamɔgɔ dɔn ka kɔrɔ mais an ka nin formation ninnu na an bɛ tila ka segin k'a dɔn tuguni. Jama min bɔra ka na an b'a dɔn bɔra n'ale ka danaya ni ale dɔnniya de n'o tɛ ni ɲɔgɔn jama farali ɲɔgɔn ka Bamakɔ nin wagati in na o ti ko nɔgɔn ye quoi. Mɔgɔw nana tile 2 kɔnɔ bɛɛ ye formation lamɛn jama n'a caya i ti mɔgɔ ye sunɔgɔ la i ti mɔgɔ ye jingɔ la kuma caman t'a la kɛlɛ ma kɛ wɔyɔ ma kɛ yɛlɛ ni tulo ni nisɔndiya vraiment ma dan sɔrɔ a la ni sabu b'a la an karamɔgɔ de wa dɔnni min ni mɔgɔw y'a ta y'a dira minnu fɛ o y'a dibagaw ye parce que u b'a dɔn u y'a di minnu fana ma olu y'a tabagaw de an dalen b'a la a bɛ nɔ dɔ kɔ komi nin y'a daminɛ ye Bamakɔ étape ye nin ye ni Ala sɔnna Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen mina na nin nafa sɔrɔ an dalen b'a la an karamɔgɔ barika la an karamɔgɔ sabu la san damadɔ kɔfɛ fɛn dɔ bɛ fɔ Mali sɛnɛko la o siga tɛ an na fiyewu. Hakilina jigila a m'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni baarakuncɛ kɛnɛ kan fɛn min ye wale ɲuman dɔn ani bonyamasegin foli ye o kɛra ni ka ɲɛsin sababu ɲuman ma. Mali Al-Islamɛ diinɛ soba au Conseil islamique du Mali ɲɛmaaba Al-Islamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans ma ɲɛma Al-Islamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ma an fana karamɔgɔ Seyid Sherif Ousmane Madani Aïdara. Mali Chifin jɛkulu min bɛ wele Union des jeunes engagés pour le développement du Mali olu ye jɔnjɔn di kɛnɛ boloda walasa ka se ka bonyamasegin kɛ Safo commune rurale mairie baarakɛla dɔw ye minnu ye u nɔ bila ni cɛsiri ni wulikajɔ ye u kɛ baaraw la jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Safo commune kɔnɔna na a kɛra ka bɛn ntɛnɛndon décembre kalo tile 15 ma Safo mairie yɛrɛ kɔnɔna na Kadiya Traoré ani Abdoulaye Diarra olu tun bɛ yen nɔ an ka sɔrɔlenw lajɛ. Nin wale ɲuman dɔ in ka bɔ sifinakaw ka jɛkulu min ɲɛsin bɛ jamana ka ɲɛtaa ma ka ɲɛsin Safo merilakaw ma ka sanga n'u ka wulikajɔ an'u ka cɛsiri ye sigida lakandali a n'a yiriwali la a kɛla wagati kɛrɛnkɛrɛnnen ye u bolo ka ɲɛfɔli kɛ nin waleya in laɲiniw kan. Administrateurs bɛ baara min na mɔgɔw bɛ ɲinɛ o kɔ surtout ni mairie bɛ baara la ni maire bɛ baara la mɔgɔw bɛ ɲinɛ administrateurs kɔ donc on a vu que ni maire bɔli ma caman bɛ kana réclamer ja an kun t'a dɔn karisalakaw bɛ baara kɛ an nana ye u bɛ baara kɛ donc an y'an enquête kɛ o kuma min bɛ fɔ ka na lajɛ n'o ye tiɲɛ an ka enquête kɔfɛ an nana ye vraiment u cɛsirilen don baara fɛ u ni population bɛ ɲɔgɔn fɛ u ni baarakɛɲɔgɔnw bɛ ɲɔgɔn fɛ u tɛ fɛn kɛ baarakɛɲɔgɔnw ɲɛnama c'est pourquoi an y'a ɲini mɔgɔ sadon bɛ kana kɛ i tanudon ye donc an y'a ɲini bi kana u récompenser ni médaille yani gouvernement bɛ na parce que ma caman bɛ o bɛ administration kɛ fo ka s'a ka saya ma a tɛ récompenser gouvernement fɛ c'est pas dire que gouvernement bɛ ɲɛna ko dɛ a ka jama ka ca donc a bɛ ninnu bɛ an minnu servi donc an ka kɛ k'a dɔn u ye donc o ye anw nakun de ye Safo commune na bi. Maa minnu garizigɛ donna nin wale ɲumandɔn jɔnjɔn in na ka bɔ nin sifinaka ninnu yɔrɔ u y'u ka nisɔndiyaw jira ni ka tila ka wale ɲumandɔn kɛ ka taa nin sifinaka ninnu yɔrɔ. Vraiment an nisɔndiyara an kɔntana kosɛbɛ k'a ye k'a fɔ mɔgɔ bɛ k'an kɔlɔsi an bɛ baara mun na mɔgɔ bɛ k'an kɔlɔsi mɔgɔ minnu ye baara kalifa an na vraiment an bɛ profiter k'olu fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye administration ye le préfet de Kati ani a ka sous-préfet Kalabankoro Sakuba Dambele et Aruna Diarra an b'u fo parce que olu de dara an na ka baara di an ma donc depuis conseil dissout depuis janvier fo sisan baara ni mun tɛ ka fara la foyi tɛ ka bɔ a la parce que dissolution bɛ kɛ waati mun o y'a sɔrɔ mankan kun ka ca Safo nɔfɛ notamment dugukolo ko mankanw donc vraiment ala barika la caman bɔra o mankanw na ni nin collègue kɔni an bɛ k'an cɛsiri su ani tile pour que ka population satisfait donc an bɛ foli kɛ en partenaire na minnu ye nin décider ka distinction di an ma voilà. A k'a dɔn k'a fɔ ko nin bonyamasegin kɛnɛ in kan fɛn min ye kuma falenfalenw nisɔndiya ni munyamunya kɔnɔna na fo ka taa se nin waleɲumandɔn jɔnjɔn ninnu dili ma maa minnu kɛrɛnkɛrɛnla u fɛ Safo mairie kɔnɔna na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko fɛn min ye Safo commune ye n'ale bɛ Kati marabolo kɔnɔna na a dɔnna n'a ka wulikajɔ a n'a ka cɛsiri badabada ye a ka sigida ka taa ɲɛ la. Walasa dugukolo ko mankanw ka ban commission foncière villageoise o sigira sen kan dugukolo kɔlɔsili jɛkulu dɔ don min bɛ janto ci hɔrɔn na k'aw ladɔnniya k'a fɔ a sigilen kɔfɛ sen kan
a bɛnkan gafe o taara k'a di wɛnsɛn dugu ma ɲɛmaw ma. Kɛnɛ in kan a ɲɛmɔgɔya tun bɛ Joliba arrondissement sous-préfet bolo. Abdul Karim Sako ale bɛna walawalali k'a ɲɛsigi in na. Union des associations et des coordinations d'associations pour le développement et la défense des droits des démunis UACDD olu ka wuli ka jɔ de kun ye k'a fɔ sɛnɛ hɔrɔn o bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔ cogo min na. Dugukolo bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ɲɛnɛmaya tɛ se ka sabati ni balo tɛ. Balo du fɛnɛ sɛnɛyɔrɔ ye dugukolo de ye ni o dugukolo tiɲɛna kɔlɔlɔ min b'a la o dogolen tɛ maa si la. O hukumu de la ka wuli ka jɔ fanga bɔlen don kosɛbɛ jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen o ko min ma nansarakan na agroécologie n'o ye sɛnɛ hɔrɔn ye o bɛ se ka sabati cogo min na k'a sɔrɔ dugukolo lakananen don. Fo ka taa se dugukolo ko jamanaden minnu bɛ yen n'u ka hakɛ ndaragilo k'a sababu kɛ dugukolo ko mankan ye o fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min na ka kɛ ni jamana sariya ye o ko min ma commission foncière villageoise olu ka se ka sigi sigidaw la jamanaden bɛɛ lajɛlen ka hakɛ ka se ka dafa i ye dugukolo ko nasira fɛ cogo min na sumasi hɔrɔn o bɛ se ka matarafa cogo min na an ka sɛnɛkɛlaw fɛ. Ani an ye kulu min sigi kulu min ni ayiwa a b'i janto ci hɔrɔn na donc n'an ko ci hɔrɔn a bɛ sɛnɛ ko fɔ sɛnɛ hɔrɔn a bɛ ayiwa mɔni a b'o ko fɔ parce que n'i ko sɛnɛkɛla i bɛ taa sɔrɔ an ka sigida la i bɛ ci kɛ i bɛ sɛnɛ kɛ i bɛ bagan mara i bɛ mɔni kɛ ni ala kɔni y'a fɛn d'i ma i sigiyɔrɔ bɛɛ a yɔrɔ ma i b'o bɛɛ kɛ i b'i ka sɛnɛ kɛ i b'i ka bagan mara donc o jɛkulu minnu n'an y'a sigi donc an n'o fana an n'o bɛ baro pour que ka ɲɔgɔn bilasira donc sigili a kunba de y'o ye mais ani dugutigiw fana bɛ sigi an ye kulu min fɔ an n'olu fana bɛ sigi ka hakili jagabɔ kɛ donc nin ye baara taabolo ye an ye min sigi kɛnɛ minnu sigi pour que ka ayiwa ci hɔrɔn a bɛ se ka yakubaya an ka sigida la cogo min na. An bɛ jamana ɲɛmɔgɔ fɔ n'o ye Asimu ye a n'a gouvernement bɛɛ lajɛlen an ka dugukolo tun tarakila an bolo k'an lajaba k'an tɔɔrɔ an ka dugukolo nɔfɛ an wulila dugu minnu kɔnɔ dugukolo minnu kan a bɛɛ kun bɛ nana mairie mɔgɔw fɛ mais ala barika la Asimu k'an ka dɛmɛ segin an ma k'an jɔyɔrɔ di an ma an ka dugukolo bɛɛ segin an ma an ta y'a la mairie sɛmɔra bɛɛ lajɛlen na o diyara n ye a bɛnna ma union nalen union ye fɛn bɛɛ kɛ pour que cogo min na an ka se ka fara ɲɔgɔn kan donc union a ye baara caman kɛ an ka commune kɔnɔ a ye ɲɔgɔnyew kɛ a ye sensibilisation kɛ a ye dɛmɛw di an ma k'a fɔ nin ka ɲi nin ma ɲi o kɔnɔna an y'o jaabi sɔrɔ fan bɛɛ fɛ daraki ko la fɛnɛ union farala an kan an yɛrɛ samaya bɛ ba kɛrɛfɛ donc daraki ko la vraiment a kɛra bonyaba ye. Ni baaraw kɔni kɛra ka na a sɛbɛnw di marabolo ɲɛmaaw ma n'o ye autorité administrative ye olu y'a yira fɛnɛ k'a fɔ jamana in kɔnɔ dugukolo ko mankan a dogolen tɛ maa si la UACDD a ka wulikajɔ fanga bɔnnen don kosɛbɛ cogo min na ni mankanw bɛ se ka da jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bila i ka hakɛ kɔnɔ dugukolo ko nasiraw fɛ walasa sɛnɛw bɛ se ka kɛ a kɛcogo la dugukolo lakananen kɔnɔ. Bon bi sigi kun laɲinina union fɛ UACD donc olu ka baara ka se ka se dugu la u ni dugutigiw ani anw autorités ani collectivité ka sanw fɛ an ka se k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour que dugukolo kɛlɛ min bɛ Mali la plus précisément dans la commune de Mandé o mankanw u se ka lajɛ cogo di dɔ bɛ se ka bɔ a mankan na parce que dugukolo ko a kɛra mankan bi kosɛbɛ. Ni baaraw bɛɛ lajɛlen kun cɛra ni gafe kofɔlen dilen o ko min ma décision portant création commission foncière villageoise jɛkulu minnu bɛ sigi togodaw la min bɛ se ka dugukolo ko fɔ ɲɔgɔn kɔ olu bali walima ka fura sɔrɔ o la. Ayiwa an tun ye aw ladɔnniya k'a fɔ maa dɔ bisimilalen bɛ an bolo kɛnɛ in kɔnɔna yan nɔ New World TV Aminata Haidara i bisimila tuguni. O diyara n ye. Ayiwa New World TV mun de don i bɛ se ka kuma ɲɛ a kan. D'accord, o question diyara n ye. New World TV ye décodeur de ye décodeur min kan i bɛ se ka chaîne den 50 ka taa fo chaîne 60 la i b'o sɔrɔ a kan décodeur min don farafinna décodeur de don i bɛ se ka ja caman sɔrɔ a kan donc chaîne sport yɛrɛ de y'an ka favori ye kosɛbɛ. Farikolo ɲɛnajɛ i bɛ se ka chaîne den 7 sɔrɔ ale kan min bɛ kuma sport dɔrɔn ka championnat caman b'an bolo o fɛnɛ kɔfɛ an bɛ filimiw bɔ musow ka feuilleton denmisɛnninw ka wɔkulɔniw musique ale ni an yɛrɛ ka Mali chaîne b'a kan ORTM 1 ORTM 2 olu bɛɛ bɛ ale kan ka ban.
ayiwa an bɛ se ka aw nakun dɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi an ka plateau sanfɛ o diyara n ye an ka bi nali fanba bɛ an ka ni activité minnu bɛ nali c'est que an bɛna kan bɔ bamanankan na maliyɛndenw bɛɛ lajɛlen ye kan 2025 an bɛna sɔrɔ bamanankan na a bɛna commenter bamanankan na pour que bɛɛ k'a sɔrɔ donc matchden 52 a bɛɛ bɛna bɔ an ka décodeur kan donc n'aw ye décodeur san décodeur ye 2000 ye ale n'i y'ale san n'i y'a installer ka ban kalo kelen abonnement fu b'ale kan donc i bɛ kalo bɛɛ lajɛlen kɛ i b'ale sɔrɔ n'a banna fɛnɛ kalo kalo abonnement ye 1000 dɔrɔn n'i abonné yanni ka abonnement dati ka ban donc an ka taa kan ta o de y'an ka slogan yɛrɛ yɛrɛ ye donc ɲinan kɔni an dalama don pour que église ka se ka na ni coupe ye donc an bɛna bɔ bamanankan na maliyɛnw bɛɛ lajɛlen minnu ma se ka taga Maroc bɛɛ bɛ se k'i to so 1000 dɔrɔn i bɛ kan match bɛɛ lajɛlen sɔrɔ bamanankan na. ayiwa i yɛrɛ da sera farafinna dolanti ɲɔgɔn dan ma ni o ye kan ye ayiwa baara jumɛnw de bolodalen don aw bolo kani labɛn hukumu kɔnɔ kani labɛn hukumu kɔnɔna la an ye activités caman bila en place donc an kɛlen don fan zone na Bamako parc magique la ni minnu mago b'an ka décodeur la an ka stand bɛ Bamako parc magique la n'o fana bɔra yen fan zone wɛrɛ bɛ yen nɔ foire de la Canne ale bɛ kɛ CICB la k'a daminɛ kan daminɛ fo ka taa ban an ka stand bɛ sɔrɔ yen nɔ décodeur bɛ san yen abonnement bɛ kɛ yen nɔ réabonnement bɛ kɛ yen nɔ an yɛrɛ ka mɔgɔw bɛ kɛ yen nɔ pour que ka o la gagner jour la o fana bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an kɛlen don ka an ka matchw diffusion de matchw prévoir restaurant kɔnɔna la donc restaurant caman bɛ yen nɔ an bɛna matchw bɔ maliyɛnw bɛ se ka taga lajɛ ni minnu tɛ fɛ ka match lajɛ so u bɛ taa olu yɔrɔ ninnu na u bɛ se k'a lajɛ yen nɔ. ayiwa faamuya sɔrɔla la New World TV ayiwa i ko décodeur don décodeur in yɛrɛ a bɛ lasɔrɔ cogo di ani a bɛ sɔrɔ cogo jumɛnw na ani yɔrɔ jumɛnw na o yɛrɛ de ka nɔgɔn n'a bɛɛ ye an ka décodeur nana an ka y'a fɔ cogo min na an ka décodeur nana maliyɛnw bɛɛ lajɛlen lafiyali kama farafindenw bɛɛ lajɛlen lafiyali kama k'a ta ala a sɔngɔ diyali fɛ donc an y'a fɔ cogo min na décodeur ye 2000 ye abonnement ye 1000 kalo kalo ni abonné yanni ka abonnement ka ban wa an ka décodeur bɛ sɔrɔ fan bɛɛ fɛ n'i y'a an ka fan zone n'an ka match diffusion yɔrɔw ta ka bɔ yen nɔ a bɛ sɔrɔ an ka siège la siège bɛ ACI 2000 la o fɛnɛ kɔfɛ Bamako rive droite rive gauche fan bɛɛ lajɛlen fɛ n'i ye boutique o boutique an ka logo n'an ka plaque bɛ yɔrɔ min na i k'a dɔn k'a fɔ an ka décodeur bɛ sɔrɔ n'o yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka gɛlɛn ma fɛnɛ an b'an ka numéro bila juste en bas de l'écran donc 44 97 97 27 n'i y'o wele an bɛ se ka t'i ka décodeur d'i ma f'i sigiyɔrɔ la pour que i ka se ka kan lajɛ an ka activité yɛrɛ bɛ min kan kosɛbɛ pour que i ka se ka kan lajɛ i fɛ yen nɔ 1000 dɔrɔn i ka abonnement na. ayiwa waati bɛ ɲini kana se ayiwa aw ni ce aw ka nali la an ka plateau sanfɛla la ka na ɲɛfɔli kɛ New World TV kan décodeur de don ani a ka baara bolodalenw kan ayiwa i y'a yira k'a fɔ aw sigiyɔrɔ bɛ yen nɔ mɔgɔw bɛ se ka se aw ma walima k'aw wele ka taa aw ka décodeur san ayiwa i bɛ se ka kuma jumɛn de fɔ k'i ka kuma datugu. Voilà pour que ka kuma datugu an b'a fɔ maliyɛnw ɲɛna ni décodeur in nana bɛɛ de lafiyali kama donc bɛɛ k'i ka décodeur san i n'i ka famille ka jɛ ka kan lajɛ ɲɔgɔn fɛ an y'a fɔ cogo min na min yɛrɛ y'an ka fort yɛrɛ ye c'est que an bɛna kan bɔ bamanankan na i bɛ se k'o lajɛ ni wari décodeur dɔrɔn de kan donc i bɛ décodeur san 1000 2000 i ka installation bɛ kɛ kalo kalo i b'i ka réabonnement kɛ i bɛ se k'i ka chaîne tɔw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ an bɛ rendez-vous fɛnɛ d'u ma an ka fan zone kɛ yɔrɔw la u ka na an bɛ décodeur d'u ma sɔngɔ damatɛmɛ diya la an n'u bɛ moments partager ɲɔgɔn fɛ fɛnɛ donc voilà. ayiwa kani hukumu kɔnɔna na slogan an ka taa kan ta ni ala sɔnna ma a bɛ taa inchallah i ni ce i ka nali la an ka plateau kan ayiwa ni fana de bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan kunnafoni diso ɲɛmɔgɔyaso fɛ ka lase aw ma ka bɛn ni kuma in ye aw ni ce aw ka filɛli ko ɲuman na laseli nata aw ni Mamadu Ben Sherifu Sumano bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ ne bɛ kan bɛ di aw ma diɲɛ waati wɛrɛ ni ala sɔnna a ma sani o cɛ a y'aw sɔgɔlen to Sherifula TV jabaraniso la jamukan dumanw bɛ kɔ ka na.